Tene November kalo kile saba samba fulani muga anduru DMS-TV ceda muso awni ce awni antumayo bismillah nga jamana ko ka kibaru kenauka foli ani tanuban kanu bagana lami bago bela jele maliko na ani maliko ka hawa ko kan kibaru no wakati steli kuna fol damne la bi hameta Ukraine haleni Russie jamana ko nan hanya ye ka foko pondo be Ukraine Syria fani abe wele ko Crimea ni agasuru ko jiblen yere la aidara ka foko point ne Ukraine aleni Russie danche wa fana ko point yere kon ko nafa bade bala Russie yere fa fe kadaga ko o point ne be ke sababu ni Russie ale ba ga kele ke mina ale na ga fere fon la do Ukraine jamana kon nana ko point yere kon ye sibili bare Ukraine jamana bulu kadaga o be fe ko danche ntike woni Russie nyonche o ko hukum le la ya ka foko Russie force de l'ordre ye bulma fe dom ne ni bulma fe yere kon kuma me point yere de kan wa irara ka foko bulma fen yere koni ko akonnana ko fen chita dore kuma akonnana ko minu yere kon glana ni tege yere de o bulma fen to gore ko Chevrolet Volt Russie police ka korfola ko ni bulma fen yere koni blala Crimea point yere ka wala saka Crimea point yere de kon tien Russie autorité ma ye sega segal barado damne ko sega segal yere kon menake critique de la kadaka ko ni ko juguba yere de ka fo kibe yero do tien ka sor ma do yere beteme yero mi fekata uga firo alenuga fen chama yere la do sira infe wa Russie service de sécurité ma fanani olbe wolo ko FSB olu fana be ka sega segal baraw do ke wala saka do ko mami yere kon ni bulma fen yere kon blaga ta Crimea point sans fe ko fen chita mi fana ko me bulma fen kon nan hani o bora yero mi na ale ni fana ko bulma fen sera kana chugori fo Crimea point sans fe lala Russie sega segal ke la ko fola ko ni bulma fen yere kon ku ya daba kamare ko choisi kadaga ko bulma fen yere kon kabe barake ni essence ale ni kuran yere ri wa fana kate manga chama boni abe buli yere la kabe siga wati jam fana buli ka soro mashita kalama ka foku bulma fe do be ga buli gidoron sanfe ko wa fana ko place bari be bulma fe konna na wala sa mugu jugu fana be siga dugu yoro mina Russie autorité ga ko fala ko ni bulma fe yere kon nyogona do fana de laga buli ga ta Crimea point yere sanfe wala sa ka o yoro ko fala yere ci ko yere kon kera utukalo temenene la samba flani muga anduru ko wa ira olula ka foko Ukraine ma yere de be ga ni wala jugu nunu sigi o kan tuguni Russie autorité mawi Ukraine jalaki ka foko awiga bingani wala yere tani ka nyesi Russie ma ko Ukraine be fega segona dungu bela jeleke wala saka Crimea point yere konchi wala sa ka Russie fanga yere dogoya Ukraine nga fanfela yere la Ukraine kon amaso nga fo ni ale de noyeni walmani ale yere kon nonte ni nga ya ira ka fo ko joba ale bolo ka Russie fintikla ka uga yoro yere kon skiuga sibulu ye kadaka ko Crimea yere yoro minele ne Russie yere bulu ko ni affaire yere kon me fen chama ne ida kafo ko kelete da fintigla ka yere doroma kafo ko kele dogole fana be no mi me keni tieni haleni bingan wala yere ka nyesi jamana uma ko Crimea point yere kon yi sibulu ba yere de Ukraine fintigla ka bulu kadaka ko Russie jamana ka lakana ko barakela obiga kolosil ba yere de ke wala saka bingan wala yere kon bali kon ko embela jele mayira kafo ko Rusalen Ukraine nga kele yere kontore be ga juya kata fe wa ko kele fana be ga ke dugula ka fara o fana kan kerengere ne ala ni attaque we alen fana kele minu me ge dugu fana la wakati temene la hanya ye ka foko kuna fol dok mega chari bololo serauka o kuna fona nunu metalike ko mi États-Unis jamana nyamaini o Donald Trump ay dara ka foko Donald Trump ka le koni frappe aérienne doke kata Venezuela jamana konnana ngami Donald Trump yere ale ayira ka foko chento okuma nununa wala sani ko yere kon nga fam ya nga do nga foko États-Unis alen Venezuela ko uche jew yere kon ko luga gelen ko sobe kabini san chama Venezuela ale Amerique du Sud jamana do e na fulma fen chama yere be o jamana konnana hina fo petrolu fukata se fen were chama ma nga soroko alen politique ko gele bayre be o jamana konnana ko kabini san bafla anta an saba wakati ko Nicolas Maduro ale bega Venezuela jamana yere mara ni Washington ni o États-Unis faba ye ni ale kele nuka o jamana nyema yere konke kabe ga Venezuela jamana ka yere tay wa fana kabe ga mara ni yurugu fanari ore ko so kabe ni san chama ni jamana flan nun ko ni ko furugu bayre be nun che uche je ga galen ko sobe o ko hogumne la ni wakati la banuna kuna fol diso chama haleni bololo sira ndo ka olu ya ira ka fo ko Donald Trump ale ala ni ka ataki bayre ke ni dugun konnana wala saka Nicolas Maduro
do k'ale ka fanga yɛrɛ dafiri wa ka laɲiniba yɛrɛ de kun ye ka installation yɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni ci i n'a fɔ u ka pétrole bila yɔrɔ ale n'u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ sigi yɔrɔ min na. Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni si tɛ tiɲɛ ye wa Donald Trump y'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ma ordre di maa si de ma k'u ka frappe kɛ ni k'a ɲɛsin Venezuela ma wa fana k'ale ka laɲini yɛrɛ fana kɔni tun tɛ k'a fɔ ko ka ni opération sugu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Venezuela jamana ma. Donald Trump yi ba ni jalaki ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma wa a tilala tuguni k'a fɔ ko États-Unis b'a préféré ka diplomatie warima sɔrɔ ko yɛrɛ ɲangili de da jamanaw kan ko nka k'a kɔni tɛ sɔn ka ni kɛlɛ sugu yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin jamana dɔw ma ko ni kunnafoni ninnu yɛrɛ tɛ kunnafoni jɛlen yɛrɛ de wa ko kunnafoni ninnu dabɔra walasa k'ale tɔgɔ n'a ja yɛrɛ de kɔni tiɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na. Venezuela jamana ɲɛmaa ni o ye Nicolas Maduro ye ale y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni k'a tɛ ka tiɲɛ fɔ wa fana ko États-Unis y'a ɲini kabini kuma caman ka Venezuela jamana yɛrɛ kɔni jɔ a sen kelen de kan. Amérique du Sud jamana caman i n'a fɔ Colombie, Mexique ale ni Brésil olu ye wele bila walasa sɔrɔdasi ninnu u ka kɛlɛ ale n'u ka mankanw kɔnɔna na bila u ka jamanaw kɔnɔna na. Europe jamanaw fana la olu ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ sanction ale ni ɲangili yɛrɛ de kɔni fɛ ka tɛmɛ finitigilakaw sen don ni kɛlɛw la ko Washington ale ni Caracas ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni t'u ɲɔgɔn cɛ ko nka ko furukufuruku gɛlɛmaba yɛrɛ de bɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Juma tɛmɛnen octobre kalo tile 31 san 2025 Itamar Ben-Gvir ni ale ye Israel ministre dɔ ye ale ye ja dɔw cari bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. Ja minnu bɛ mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ ka d'a kan a ka ja ninnu na an y'a ye k'a fɔ ko a jɔlen bɛ Palestine kasoladen minnu b'u ka jamana kɔnɔna na olu kɛrɛfɛ o kasoladen ninnu tɛgɛw sirilen don dɔw yɛrɛ fana sen sirilen don. A ka ja ninnu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Palestine kasoladen minnu bɛ Israel jamana kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni kan ka faga Israel kiritigɛlakaw de fɛ ko jamana caman kɔnɔna na k'a fɔ ko i bɛ kasoladenw yɛrɛ kɔni caman faga tan cogoya la k'o bɛ jate kojuguba yɛrɛ de ye ka d'a kan ko kasoladenw fana ka hakɛ de bɛ hali n'a sɔrɔ k'u ye maa de faga wa fana ko peine à mort ni o de ye ka maa dɔ faga ko interdilen don Israel jamana kɔnɔna na fo n'a sɔrɔ ko k'a dɔw la ko a yamaruyalen don ka peine à mort kɛ i n'a fɔ Nazi Adolf ni ale mɔgɔ fagalaba ye ale ni Eichmann i n'a fɔ olu fana fagara wagati tɛmɛnenw na ko ni o yɛrɛ kɔni bɔra la k'a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ Israel jamana kɔnɔna na k'u ka mɔgɔ yɛrɛ faga ni kɛcogoya yɛrɛ la wa fana ko jamana minisiri yɛrɛ fana kɔni man ka juguya walima ka tajuru sara yɛrɛ kɔni bila a dusukun na k'ale yɛrɛ kɔni kan ka sariya ale ni tilennenya yɛrɛ de kɔni bonya kosɛbɛ. Ni kuma ninnu yɛrɛ kɔni yiralen don k'a fɔ ko welewelemada yɛrɛ de bɛ ka kɛ ka taa violence ma ale ni ka hadamadenya yɛrɛ ka hakɛ kɔni ni ka olu fana tiɲɛ ko Ben-Gvir ka nin waleya yɛrɛ kɔni k'a tɛ sariya kɔnɔna na ko sariya yɛrɛ ma yamaruya fewu wa fana k'a bɛ kiritigɛlaw ka yamaruyaw fana sɔsɔ. Cakɛda caman minnu sigilen don diɲɛ kɔnɔna na walasa ka hadamadenw ka hakɛ lafasa olu y'a yira k'a fɔ i n'a fɔ Amnesty International ale ni Human Rights Watch ale ni cakɛda caman minnu bɛ Israel ale ni Palestine jamana kɔnɔna na walasa ka hadamadenw ka hakɛw yɛrɛ kɔni lafasa olu y'a yira k'a fɔ ko Israel minisiri ka nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni ko bɛ juguya de bila maa dusukun kɔnɔna na ko wa fana ko violence ba yɛrɛ de don k'a ɲɛsin kasoladenw ma minnu yɛrɛ kɔni tɛ se k'u yɛrɛw defend yɛrɛ. Jamana wɛrɛw diplomasi ale n'a kunnafoni diso olu fana y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛlen don k'olu jɔrɔ kosɛbɛ ka d'a kan ko nin bɛna kɛ sababu ye tuguni ka caman ba yɛrɛ de fara jamana ninnu ka kɛlɛw kan tuguni ko wa fana ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Palestine ka kasoladen minnu bɛ Israel jamana kɔnɔna na k'a caman yɛrɛ kɔni jalakilen don k'a fɔ k'u ye attaque de kɛ ni k'a ɲɛsin Israel jamana ma ko a fana ko denmisɛnninw fo ka taa se musow ma k'olu fana bɛ u ka kasoladen ninnu na ko dɔw yɛrɛ fana minɛna k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ k'u ye fɛn min yɛrɛ kɔni kɛ nka u kɔni minɛna ka t'u bila Israel kaso kɔnɔna na. Wa baɲumankɛtɔn maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin kasoladen minnu tun bɛ Israel kaso bon kɔnɔna na k'u kɔni tun bɛ yen nɔ k'u ɲaninen de tun bɛ kaso in kɔnɔna na ka d'a kan ko maa dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ k'u tun tɛ fura yɛrɛ sɔrɔ k'a min u tun bɛ baga maa dɔw yɛrɛ ma k'olu ci kosɛbɛ ka sɔrɔ u ma foyi yɛrɛ kɛ wa fana k'a n'u banana yɛrɛ k'u t'u furakɛ dɔw yɛrɛ tɛ dumuni sɔrɔ ni k'a dun. Nin kɔrɔ de ye k'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko hali ni kɛlɛw kɔnɔna na ko prisonnier minnu bɛ kaso kɔnɔna na k'an k'a dɔn k'a fɔ k'u fana ye maaw de ye ko k'u lajaba walima k'u faga ko b'a yira k'a fɔ ko k'i ye sariya sɔsɔ wa an bɛ welewelemada kɛ ni k'a ɲɛsin diɲɛma yɛrɛ ma k'a fɔ ko hali ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka kasoladenw yɛrɛ kɔni man ka ɲagata cogo si yɛrɛ kɔni na walima k'u lajaba wa fana k'a dangale yɛrɛ kɔni tɛ k'a fɔ ko i b'u faga fana ko hadamadenw de don i n'a fɔ an yɛrɛ hadamadenw ye cogo min na ko n'u lajaba walima k'u faga yɛrɛ ko b'a yira k'a fɔ k'i ye sariya yɛrɛ de sɔsɔ wa fana k'i ye hadamadenya danbe yɛrɛ fana bɔ a la ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko kan ka bɛrɛ sabati jamanaw kɔnɔna na ko nka k'a kɔni man ka kɛ maa ye min yɛrɛ kɔni bɛ tajuru sara yɛrɛ de kɔni encouragé kosɛbɛ.
Ameta Faransi jamana kɔnɔna na hirara k'a fɔ ko misiri fila yɛrɛ kɔni ko attaque kɛra ka ɲɛsin o misiri fila ninnu ma octobre kalo tile 28 ale ni 29 san 2025 don. Ko kelen o bɛ jargoni o bɛ Faransi camacɛya fan la ko to kelen do ko bɛ Montpellier quartier min bɛ wele ko Petit Bar ko yɛrɛ kɔni min yen nɔ de. Ko ni wale jugu in kɔni ma yira k'a fɔ k'u bɛ ka silamɛya de kɛlɛ walima ka silamɛw an'u ka diinɛw bɛɛ lajɛlen kɔniya o de bɛ k'u bila ka ni wale jugu ninnu yɛrɛ kɛ. O ko hukumu de la CFCM ma wulila ni olu ye Conseil français du culte musulman olu wulila joona ka o binkan ninnu yɛrɛ kɔni jalaki foroba la. FCM maaw y'a yira k'a fɔ ko ni wale yɛrɛ kɔni k'a bɛ taa silamɛya contre la ka d'a kan ko kuma kolon de fɔ silamɛya yɛrɛ kɔni kan. Wa u y'a yira k'a fɔ fana ko ni binkan ninnu yɛrɛ kɔni ma kɛ yɔrɔ kelen wa fana k'a ma kɛ yɔrɔ dogolen na ka d'a kan k'u ka binkan wale ninnu kɛ walasa ka tɔgɔ tiɲɛ ale lagosi yɛrɛ de da silamɛw yɛrɛ kɔni kan minnu sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔna na. Ko misiriw ye bato kɛ yɔrɔ de ye ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kuma caman ko o yɔrɔ ninnu bɛ attaquer Faransi jamana kɔnɔna na ko ni misiri kelen yɛrɛ kɔni attaquer o b'a yira k'a fɔ k'u ye maa caman yɛrɛ de kɔni blessé ko bɛ nɔ bila u ka limaniya hali n'u ka danbew ma k'a ɲɛsin u ma ka da o kan Faransi ka constitution kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ ko diinɛw hɔrɔnyali yɛrɛ kɔni ko o garantilen don a ka sariyasunw kɔnɔna na o la ka binkanni kɛ ni k'a ɲɛsin misiri yɛrɛ kɔni ma o b'a yira k'a fɔ ko Faransi sariyasun yɛrɛ de kɔni sɔsɔra wa Faransi y'a yira k'a fɔ k'u ka bɛɛ lajɛlen to yen bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ a kɛcogoya la ko maa si yɛrɛ de kana don maa si gasi la ko Faransi bɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni lakana ko nka k'a tɛ tugu diinɛ kelen yɛrɛ kɔni kɔ k'a fɔ k'a bɛ na nin dɔrɔn de lakana Faransi jamana kɔnɔna na o ko in yɛrɛ de la Faransi ministère de l'intérieur camanba yɛrɛ fara misiriw lakanali kan FCM bɛ wele bila jɛ k'a fɔ ani bonya ale ni wale barikama ka bɔ jamana fan fɛ walasa ka diinɛw fɛn fɛn bɛ Faransi jamana kan ni ka olu bɛɛ lajɛlen bonya Faransi ale kan ka sigidaw bɛɛ lajɛlen de lakana walasa ka bɛɛ lajɛlen ka se ka ka diinɛ kɔni kɛ hɔrɔnya ale ni danaya k'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni ma siran fewu. DMS TV cɛna musow ni ne kɛra kulo garisɛgɛ bi an bɛ segin k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.